balimaw ani wula Mohamed Touré ka bɔ VO soba kɔnɔ Washington DC studio 6 la an ka bi jɛmukan o kumaba o fanba bɛna tali kɛ Niger jamana ka fanga dafiri minnu bolo dara ye an bɛna kuma hakili jagabɔ o ni jateminɛ kɛ o fanga dafiri nin kan ka fara duniya dunge olu hakilina ye jumɛn ye ni fanga dafiri na Niger jamana kɔnɔ an bɛna kuma fana fan wɛrɛ la Wagner o sarala jɛkulu o ɲɛmɔgɔ min yera Rusi la ni farafina jamanaw ka ɲɔgɔnya la o hakilinaw Niger fanga dafiri kan an bɛ segin ka kuma fana ayiwa Rusi ni farafina jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔnyew la o kɛrɛfɛ capitaine Ibrahim Traoré ale ni colonel Assimi Goïta olu ye ɲɔgɔn ye kɛ an bɛ kuma fana Rusila lajɛrɛ kan ka sɔrɔ ka na kuma bi musow ka kɛnɛ kan ka kuncɛ ni an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ye ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo ninnu de bɛna kɛ an ka kunnafoni kumabaw k'a lasaw ma bi. Ayiwa n y'a fɔ cogo min na an ka bi kunnafoni kumabaw dɔ la belebele ye ayiwa Niger jamana fanga dafiri n'a yirala k'a fɔ ko General Abdurahman Tiani n'ale ye Niger fanga bɔnda olu ka lakanamaw ka kɔlɔsibaga ɲɛmɔgɔ fanga tiɲɛnen kɔfɛ ale kɛra ayiwa min ye jamanatigi sugandilen Mohamed Bazoum gɛn ka bɔ fanga na ayiwa a bɔra bi jumadon na jamana ka jabaranin na k'a fɔ k'ale de ye ayiwa fangatigi kura ye o jamana kɔnɔ. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Ɲamɛ n'o ye an balimakɛ Mahamudu Kaba Jakite ale b'a kunnafoni walawala ye an k'a lamɛn. A tɔgɔ tun bi maaw da dugu kɔnɔ tile fila in na dɔw yɛrɛ tun ko a fagara jamana ɲɛmaasuba kɔnɔ fanga dafiri senfɛ nka bi General Abdurahman Tiani bɔra jamana ka jabaraniso la ka laseli kɛ kun min na u ye Mohamed Bazoum ka fanga dafiri. S'agissant de la question sécuritaire, j'aimerais d'emblée dire min ye jamana ka lakanaliko ye n bɛ fɛ ka a fɔ ɲɛnɛ tilennenya la ko politiki kumaw de ka ca a ko la min bɛ cari politikimaw fɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan o kuma ninnu bɛ kɛ de walasa a ka kɛ jama ɲɛna ko fɛn bɛɛ ka ɲi ko baasi fosi tɛ yen nka anw bɛ min dɔn lakanaliko la Niger yan nɔ sɔrdasiw ani jamanadenw tɔɔrɔlen don kosɛbɛ maloya lagosili ani dusukasi dɔrɔn de bɛ yen fagali jugu minnu kɛra Boso Inates, Shinagodan, Anzuru, Bakora ani yɔrɔ dɔgɛrɛw olu bɛɛ de bɛ a yira an na tɔɔrɔya min bɛ jamanadenw kan don o don. Nous rappelle à suffisance dans notre chair et dans notre âme cette réalité au quotidien. Général Tiani ko jamanadenw tɔɔrɔlen don bi gɛlɛya ye a sababu ye k'a sɔrɔ o wagati kelen na ko marabagaw poche kɔnɔna falen don. Sur le plan économique et social, l'amélioration de l'État min ye sɔrɔ ani jamanadenw ka hakɛko ye baaradaw kɛnɛya kalanko jamana ka nafolow kɛnyɛrɛye baarakɛlaw yurukuyuruku kɛlɛliw n'i ye ninnu ta k'a lajɛ nin bɛɛ de ye gɛlɛya ye Bazoum ka fanga ma se ka fɛɛrɛ foyi sɔrɔ minnu na. sont autant de défis face auxquels le gouvernement de Chi a montré ses limites. min ye kɔkan jamanaw ani Niger dɛmɛbagaw ye CNSP tun ye kangari gɛlɛn da ko maa si kana i sen don nin ko in na nka Abdurahman Tiani ko bi Niger n'a ka kumakanw ani a ka jɔyɔrɔw bɛɛ waleya minnu bɛ ani dɛmɛbagaw bɛɛ cɛ o n'a taw ta Europe tɔnba ye kangari gɛlɛn da sɔgɔmada in na ko ni nin ko in ma sigi sen kan u n'u ka dɛmɛ bɛɛ tigɛ Niger la Ɲamɛ dugu kɔnɔ kow basigilen don n'a bɔra kunungo Bazoum ka politikitɔn soba min jenina sifin dɔw fɛ nka walasa ka fu sigi o ko la kɔnɔko minisiriso ye laseli sɛbɛn dɔ bila ko jamanadenw ka wulikajɔ bɛɛ jɔ kunna sini ani kunun sufɛ jagoya sosigi min bolodara couvre-feu an y'a ye o tun lakilennen don jamanadenw bɛɛ fɛ bakuruba la maaw hakili sigilen don Ɲamɛ ani dugubaw kɔnɔ CNSP ka nin laseli in kɔfɛ Niger politikitɔnw ma u kanbɔ fɔlɔ a bɛ n'a fɔ bɛɛ bɛ kɔnɔli la fo n'a bɔra politiki sinatɔnkɔrɔ la opposition o min ye yɛlɛma don a ka kow la ka tɔgɔ kura ta UPN Union des Patriotes Nigériens olu kɔni ye laseli kɛ k'u bɛ CNSP kɔ waati bɛɛ lajɛlen na fanga ka politikitɔnw ni a dɛmɛbagaw kɔni si ma kanbɔ fɔlɔ bɛɛ bɛ jateminɛ la Mahamudu Kaba Jakite VOA Bambara a Ɲamɛ Niger. Ayiwa halisa Niger jamana fanga dafiri o hukumu kɔnɔna na an bɛna ɲɛsin Faransi jamana kɛrɛnkɛrɛnna Paris ka hakili jagabɔ kɛ an balimakɛ Cambal Gimbayara ye ale ye kunnafoni di so gafe sɛbɛn o ɲɛmɔgɔ ye n'a bɛ wele ko La Voix du Mali ka bɔ Paris balimakɛ i ni wula.
nga foli bɛ ala bɛ bɛɛ lajɛlen yara ayiwa I bɔra ka an ka kɔrɔfɔkan mɛn an ka jɛmukan nin kɔnɔna na ka da fanga dafiri min kɛra Niger jamana kan nka e yɛrɛ ka fɛla ye jumɛn ye nin kɛcogo kan maa sugandilen ninnu ka murutili fɛ ayiwa an bɛ se ka min faamuya la a bɛ se ka kɛ Niger ka fanga dafiri in bɛ bali maa na nka siga tɛ min na kabini nin fanga in sigi waati gɛlɛya damadɔ tun yera la an y'a yɛrɛ k'a fɔ maa min tun kan ka bɔ yen n'o ye Isufu ye ka fanga di ayiwa Bazoum ma a talen kɔ kalafiliw fɛ an y'a ye k'a fɔ u y'a yira k'a fɔ ko ayiwa fanga dafiri dɔ kɛra o min ma sira sɔrɔ a yɛrɛ sigilen kɔ fanga dafiri ŋaniya taara fo ka se siɲɛ 3 ma n'o bɔra yen mɔgɔ min kɛra ko yɛrɛ waliba ye garde présidentielle n'o ye jamana ɲɛmaa lakanani o ɲɛmɔgɔya bɛ ale de bolo n'o ye général Abdourahmane Tiani ye a bɛ nin jɔda in na kabini san 12 a yɛrɛ k'a fɔ ko fɔnkoɲɔgɔnya yɛrɛ nana u ni ɲɔgɔn cɛ ka da kun min kan o ye de o y'a kanu k'a bɔ jɔyɔrɔ in na a bɔli jɔyɔrɔ in na o de wulila ni ko in ŋunuŋunu bɛ na ni ŋanaŋana ye o de wulila ni ko yɛrɛ gɛrɛndɛ bɛɛ ye ka na ni fanga dafiri ye siɲɛ kelen o tumana nisɔgoya dɔrɔn de tun don wa gɛlɛya wɛrɛw tun bɛ yen fana jamana kɔnɔ min bɛ taa lakana ta fanfɛla i n'a fɔ a da sera a ma cogo min na ni fagaliba minnu kɛra ayiwa jatigɛwale kɛlɛli la jamana kɔnɔ fo ka taa se Niger yɛrɛ kelen ayiwa daga yɔrɔ ye daga min kɔni n'a ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la ni seleke 4 bɛɛ y'a o n'a bɛɛ la ta Niger ma se ka ɲɛ sɔrɔ jatigɛwale ko in na nin bɛɛ lajɛlen ye waleya ye ka da gɛlɛyaw ka jamana kɔnɔ ani gɛrɛndɛ jamana kɔnɔ n'i y'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ sababu ye ɲɛma sɔrɔ o la jamana fɛ min kɛ ayiwa sifinnakaw ka wulikajɔ fɛ ani farafinna saheli jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na o bɛɛ bɛ se ka na ni waleya min bi a to an b'a fɔ ko fanga dafiri ana i n'a fɔ bɛlɛnin turu don i n'a fɔ turu yɛrɛ kɔni bolokɔni nana ɲɛsin Niger ma o la sa nka e yɛrɛ hakilina na e fɛ ayiwa ni fanga tiɲɛni n'o ye fanga dafiri ye banbali minnu bɛ ka kɛ kɔsan na farafinna gun kan ayiwa o sababu kun ye mun de ye farafinna kɔnɔ n'i y'a jateminɛ diɲɛ seleke naani waati yɛrɛ boloda cogo fɛ ani fanga mara cogo fɛ yɛlɛma damadɔ de bɛ kɛ kabini ayiwa politiki bunakun kan ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ninnu ka ɲɛta n'u ka marako ye n'i y'a daminɛ kabini ayiwa guerre mondiale 2 banna n'o ye 1949 ye kabini o waati fo ka taa se ayiwa fiɲɛ fɔlɔkɔba min wulila diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na ni yɛlɛmabaw ye san 1990 n'o o ye conférence générale sanw ye yɛlɛmaw de bolodara o yɛlɛma minnu bɛ boloda diɲɛ na n'i y'a jateminɛ san 30 o san 30 san 20 o san 20 fiɲɛ kura bɛ wuli fiɲɛ kura min bɛ wuli a bɛ tali kɛ ka da jamana denw sigibaw jamana maracogo ani jamana yɛrɛ jama caya fɛ n'o bɛ wele ko démographie o hakilinaw ani sɔrɔ dɔgɔya ani diɲɛ seleke 4 yɛrɛ gɛlɛya minnu bɛ da a bunakun kan o de bɛ yɛlɛmaw boloda yɛlɛma minnu bɛ kɛ diɲɛ seleke 4 fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ a yɛlɛmaw tɛ farafinna jamanaw to kɔ n'o tɛ fanga ɲɔngiri fanga fɛ ka ayiwa mara yɛrɛ minɛ ka ndaraki k'a minɛ fanga na farafinna y'o dɔn an kɛlen k'an ka yɛrɛma hɔrɔnyaw ta 1960 waati an tilala k'a dɔn 1990 waati ninnu na démocratie nana n'o ye kɛ yɛrɛ fanga ye o démocratie in fana nana an fɛ cogo min na fɛla min na ani hakilina min na mɔgɔw y'a jateminɛ k'a fɔ i n'a fɔ a wajibira an kan de o bɛnna ni sɔrɔ dɔgɔya ani gɛlɛya ni fantanya ani yuruku ɲɔ ɲani an ka jamanaw kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la bolokɔniden ɲɛsira ma mara kɛ kojugu yuruku ɲani ani sariya tɛmɛbaliya n'u walew nana bɛn denmisɛnw ka tile ma denmisɛnw minnu joli ka teli n'u ka kalan n'u ye dɔnni kɛ n'u ye kalan kɛ o nana ni gɛlɛya ye o gɛlɛyaw b'a to fangaw bɛ dafiri ka kɔ ɲɔgɔn ye ka tugu ɲɔgɔn ye a bɛ kɛ ayiwa yɔrɔ dɔw ta bɛ kɛ gɛlɛya wɛrɛw ye nka yɔrɔ dɔw kɔni farafinna kɔni ta a nana ni fanga dafiri ye kura ye tuguni o la sa dan bɛ se ka sigi ni fanga dafiriw kan cogo jumɛn ayiwa anw ka miiriya n'an ka jateminɛ ni kɔlɔsi la an bɛ se ka sigi a ka cogo min na ni fanga kɛra ni ladira ye ka kɛ ni tilenna ye ka jamana mara ka jamana sɔrɔ a ka tila bɛɛ lajɛlen dama ka kaɲɛ a la jamana gɛlɛya jamana ɲɛmaaw ka bɔ k'a ɲɛfɔ a ka tali kɛ bɛɛ lajɛlen kan ka fɛɛrɛ kɛ denmisɛnninw ka don ca la k'a sababu kɛ n'i ma sifinnakaw don ca la bɛɛ jamana kɔnɔ n'olu ka cakɛbaliya nana bɔ ka
caya jamana kɔnɔ a bɛ na ni gɛrɛndɛ wɛrɛ sɔrɔ min bɛ kɛ fana sɔrɔ ka tila i n'a fɔ a kan ka tila cogo min na ani bɛnɲɔgɔnya ka kɛ min ye gɛrɛndɛ min ye ni fali ni olu ka se ka dabila kiri ka tigɛ ko la ni hakili tora nin ko damadɔw na mara kɛra ka ɲɛ kiri tigɛra ka ɲɛ baara sɔrɔla ka di sifinnakaw ma a ka ca ala fɛ mɔgɔw bɛ faamuyali kɛ ka bɛn jamana marali kan. Ayiwa i ni ce o la kosɛbɛ nin diyara n ye kosɛbɛ nin tun y'a balimakɛ Cambal Gunbayara ye ale ye kunnafoni gafe sɛbɛn o ɲɛmɔgɔ do la Voix du Mali ka bɔ Faransi kɛrɛnkɛrɛnna Paris an ka foli b'a ye. Halisa Niger fangadafiri o hukumu kɔnɔna na duniya dungɛ kɔni u caman bɛ k'a kofɔ ka taa duniya kɛlɛyan tɔnba kan ka taa Faransi jamana kan ani ka segin ka na farafina gun tilebiyanfan jɛkulu n'o sera olu bɔ hakilina fɔ ka nin ko fɔ o hukumu kɔnɔna na Vieya Banbara kunnafonidila Kayatu Traoré ale b'a o kunnafoni lakala ye an ka lamɛn. dankari sira o sira sariya sunbaw kan kɔlɔlɔ barika ka bon kosɛbɛ Niger ani nazarala keleya tɔnba cɛla baaraw siraw kan fo ka se nafoloko dɛmɛw siraw ɲɔngiriliw ma. Joseph Borrell nazarala keleya tɔnba Union Européenne ɲɛmɔgɔba ka laseliw la ni hakilina ye k'a fɔ ko président Mohamed Bazoum ka fanga darakiliw ye dankarili belebele de ye ka ɲɛsin bɛjɛ fanga jɔsenw ma ye. Ani farafina tilebiyan fanfɛla keleya tɔnba CEDEAO jamanakuntigiw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. Nazarala keleya tɔnba seginna tuguni k'a ka dɛmɛ kuraya ka fara CEDEAO taw kan u bɛ baara minnu na k'a kɛ nin waleya ninnu koɲɛw sababu la yaasa bɛjɛ fanga lasegini bɛ se ka teliya cogoya min na Niger jamana kan. Borrell ka fɔ la duniya keleya tɔnba fana ye u sira kelenw de minɛ ne u ka baɲumankɛliw waleyaw sonsoriliw ye Niger jamana kan u ka kumalatɛmɛla ka laseliw la alamisa don na. O waati kelen kɔnɔna na Faransi fana ye a danatigɛ k'a fɔ ko olu tɛ fanga dafirikɛlaw ani u ka ɲɛmɔgɔba Général Abdrahamane Tiani lakodɔn Niger fangatigiw ye. Awa ko olu bolo halisa fanga bɛ Mohamed Bazoum de bolo wa ale de lakodɔnnen don ka kɛ Niger jamanakuntigi ye. Ni laseli ninnu kɛra bi juma kɔnɔna na Faransi kɔkanko kotigisow ka laseli sɛbɛn dɔ fɛ. Bi juma kelenw la fɛn min ye Niger garde présidentielle ɲɛmaaba ye Général Tiani ale ye a yɛrɛ yira ka a yɛrɛ kofɔ k'a kɛ Conseil pour la sauvegarde de la patrie kulu min ye dankari kɛ président Mohamed Bazoum ka fanga la ɲɛmɔgɔ ye. An bɛ waati minɛ ko sisan Bazoum a n'a ka denbaya olu minɛnin bɛ k'u datugu u bolo kabini araba tɛmɛnen na sɔgɔmadafɛla la. Mali ani Burkina Faso ta kɔfɛ Niger kɛra Sahel jamana sabanan ye fanga darakira yɔrɔ minnu na kabini san 2020 waati la. Ayiwa an bɛ taa la Rusi gunda n'a yirala k'a fɔ ko Rusi jamana ka tɔn dɔ min bɛ ayiwa Wagner n'o ye sarala jɛkulu la o ye cikan dɔ tila fiɲɛ sira fɛ ko a bɛ iko gɛtɛrɛ jɛkulu ɲɛmɔgɔ n'o ye Yevgeny Prigozhin o bɔra kɛnɛ kan a y'a jira ko Niger jamana ka ko kolen ye jamana ka kɛlɛ dɔ ye ni walifaso marabagaw dɔ bolo. Vieya Banbara kunnafonidila Modibo Dembele ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Finitigilaka minnu ka kulu bɛ yen duniya kurukara lakana kama ni a bɛ wele ko OUES ni Washington kɛlen don k'ale ye i b'a fɔ kɛnyɛrɛye baarakɛla minnu banaminilen don Wagner tɔgɔ la farafina camancɛ jamana la ni o République centrafricaine ye kumakan dɔ bila alamisadon mun bisigiyalen don k'a fɔ ko Prigozhin ko ale kumakan don hali n'a y'a sɔrɔ kumakan in a bɔlen don Prigozhin kumakan fɛ AFP y'a yira k'a fɔ ko u ma se ka sɛbɛntiya k'a fɔ ko o de don tigitigi. Prigozhin ni ale bɔra foroba kɛnɛ kan kabi u ka murutili kurunin mun kɛra ka kɛlɛkɛsaralaw fɛ ka ɲɛsin Rusi jamana sardasu ɲɛmɔgɔw fɛ kalo tɛmɛnen ko waleya mun kɛra Niger ko o tɛ fosi ye Niger jamana ka wulikajɔ ka ɲɛsin fangabilen tintibagaw ma minnu y'a u yɛrɛ ka hakililaw de ta k'o tinti u kan. Kumakan in bɛ o fɔ ni kumakan y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko fangabilen waleyabaga kɔrɔw u bɛ fɛ ka farafina jamanaw u bila u kamankɔrɔla la ko wa u bɛ jatigɛwale mɔgɔw ani kojugukɛla wɛrɛw bila ka taga o yɔrɔw la ko yaasa lakanabaliya fanga bɛ se ka bonya ko nin dabɔra yaasa u bɛ se k'u ka tɔnɔmada o ka se ka kɛ ni jamana ninnu kan o kama ko u bɛ ciden yelekew caman bila ka taga ani sardasu caman k'u bɛ ciden yeleke caman bila ka taga ani sardasu wɛrɛw u ka laɲini sabatili la. Nin ye kumakan ye mun taara walima a bisigilen don k'a da Wagner ɲɛmɔgɔ kan Prigozhin kan. Kumakan in b'a yira tuguni k'a fɔ ko sardasu yirika caman olu bɛ se ka ni jamana ninnu n'u kana bilalen don u yɛrɛ ma k'u lakana ko wa u ka jamanadenw u bɛ sɛgɛn kɔnɔna la. Ni kumakan in bɛ kɛ wagatinin min na o wagati kelen na Niger sardasulakaw minnu ye Mohamed Bazoum ka fanga dafiri ye kangarida kɛ jumadon ko ni sardasu kɛnɛ
kɛnɛma wulikajɔ fɛn fɛn taara ka ɲɛsin u ka jamana ma u ka kunnafoni sɛbɛn dɔ la mun kalanna jamana ka jabarani na CNSP ni o ye minnu ye fanga dafiri u ka kulu tɔgɔ ye k'u bɛ u yɛrɛ ka jamanadenw ani duniya jamanaw ta seereya la k'a fɔ ko kɔlɔlɔ jugu fɛn fɛn mana bɔ a la kɛnɛma yeleke saridasiw ka wulikajɔ la ko wa u nɔ don kuma laban na. Ayiwa a yɛrɛ k'a fɔ ko farafina tileyanfan jamanaw ɲɛmɔgɔ n'o ye CEDEAO ɲɛmɔgɔ ka kan ɲɔgɔn sɔrɔ Abuja karidon Niger jamana fanga tiɲɛni kɔfɛ min ye jamanatigi sugandele bɛɛjɛ fanga siratigɛ la Mohamed Bazoum ka fanga tiɲɛ Nigeria jamanatigi o jamanatigiso min bɛ CEDEAO o ɲɛnamaya la o y'o fɔ jumadon Niger jamana ka fanga tiɲɛni kɔfɛ min ye sariya sunba o politikiba jɔ ni farafina tilebiyanfan jamana kɔnɔ jamanatigi Nigeria ta n'o ye Bola Tinubu bena mara ɲɛmɔgɔw ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛn dɔ boloda karidon juillet kalo o tile 30 na Abuja dugu kɔnɔ Nigeria jamanatigi ka kumalasela Dele Akele ale y'o fɔ kunnafoni di sɛbɛn dɔ kɔnɔ. Silameluko Allahu Akbar ala ese Kerechenuko Masaba matika duwaonye Mori basimo Mangala ala basagula Nikoko kera Kale nodo la mereju Silameluko Allahu Akbar ala ese Kerechenuko Masaba matika duwaonye Mori basimo Mangala ala basagula Nikoko kera Kale nodo la mereju Allahu Jabaru Allah subhanahu wa ta'ala kalega deli aramane arahim kanga lenyini delili ko ala yan jigingo ala ba sakula ayam VOA Afrique ni VOA Afrique una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la Malikura o bɛ senna halisa an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako ana lamini na Tominia radio parisien o fiɲɛ turukala 90 o ni tomi segi la an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔsira fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sɛrɛ fɛ n'a y'an ka Facebook page VOA Bambara halisa a bɛ Malikura de jɛmukan kan an bɛ segin ka na an ka soba kɔnɔ ni waati kɛrɛn na ayiwa sisan an bɛ taa Rusila jamana kan ni Rusila ani farafina jamana ɲɛmɔgɔw olu bɛ lajɛrɛla Saint Petersburg kabini alamisa don na VOA Bambara lasigiden Mohamed Daɲogo bɛ a ɲɔgɔnye lakalan ye an k'a lamɛn. Ni lajɛrɛ belebele min bɛ senna Rusi ani farafina jamanaw cɛ Jean-François Marie Camara n'ale sanfɛ kalanso o karamɔgɔ dɔ ye ale bɛ a hakilinata di diɲɛ bɛ yɔrɔ min na sisan jamanaba minnu bɛ yen n'o ye États-Unis, Faransi, Russie ni Chine ye sabanan u bɛ lajɛrɛ dɔ kɛ i b'a fɔ ma ko sommet n'o bɛ k'u ka jamana kɔnɔ u bɛ farafina jamanaw wele k'u kana n'u ka sigi ka kuma farafina jamanaw fana bɛ taa k'u hakilina di parce que diɲɛ yɔrɔ min sisan an b'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ nafolo dugu jukɔrɔ nafolo bɛ caman bɛ Afrique n'o ye pétrole ni sanu ni jamaw ye u bɛ Afrique de kɔnɔ mais Afrique fana bɛ gɛlɛya kɔnɔ n'o ye gɛlɛya lakanabaliya gɛlɛya ye ani fana gɛlɛya bɛ Afrique bolo fana ka dugu jɔrɔ nafolo ninnu nabɔ ka baara ka se ka nafa sɔrɔ a la donc jamanaba ninnu fana mago bɛ dugu jɔrɔ nafolo ninnu na u bɛ na gɛrɛ africains na n'u cogoya min na n'u africains bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ani fana ka lakana kumaw fɔ an ye i n'a fɔ Mali ni Russie ye o partenariat min se lakana ye an y'a ye k'a fɔ ko depuis an ka transition mɔgɔw nana olu y'u ɲɛsin Russie la de ma walasa Russie la bɛ se k'u dɛmɛ kɛlɛkɛminɛnw na ani k'an ka kɛlɛcɛw former kosɛbɛ o nafa dun fana bɛ ka ye dɔ farala an ka kɛlɛminɛnw ka fanga kan ni lakana ko o na kɛ ni lajɛrɛ in kuma dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Russie ni Mali cɛ Mali ni Faransi dun cɛla tun dɔnnen don fɔlɔ la lakana ko la yala o ko o na kɛ cogo di Jean-François Marie Camara an ka ani Faransi tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn bolo tile parce que ala yɛrɛ de ani Faransi ka ko caman an bɛna ɲɔgɔn bolo hali n'i y'a ye i b'a ye k'a fɔ ko Faransi maliyɛn min bɛ Faransi ko a bɛ nafolo la dɔn Mali kɔnɔ o de ka ca ni maliyɛn min bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ an n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an tɛna se ka bɔ ɲɔgɔn bolo mais an n'u bɛ se ka baara kɛ sira min fɛ o ye k'a fɔ ko an ka sigi an ka lajɛ baara kɔrɔlen minnu tun bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛn kɔrɔlen min bɛ ko sɛbɛn b'o ye n'o b'a fɔ ma Faransi la k'an ka coopération redynamiser donc o de bɛ se ka kɛ Boubacar Kanouté n'ale kɔni ye Mali kunnafonidila minnu ka kulun bɛ yen n'o ye UGRM ye o ɲamaba ye ale bolo waati sera farafina bɛɛ lajɛlen jamana ɲamaw kana u cɛ ka taa jamana kelen ɲama ka taa u lamɛn sommet Russie Afrique nin tɛna kɛ sommet fɔlɔ ye farafina ni nansara jamanaw cɛ sommet France Afrique bɛ yen sommet Chine Afrique bɛ yen sommet N Afrique bɛ yen sommet Afrique ni Russie fana nana fara a kan donc ne bolo nin kan ka kɛ mɔlɔla ko la an ka farafina
jamanaw bolo san o san an ka jamana kuntigiw bɛɛ lajɛlen la déplacer ka taga jamana kelen dɔrɔn sɛgɛsɛgɛli kama wagati sera ten sa farafina jamana ɲɛmɔgɔw u ka hakili sɔrɔ ten ka u dabila an fɛnɛ ka dɔ wele ten dɔ fɛnɛ ka na an fɛnɛ fɛ yan k'a fɔ ko an tɛ gerebu ye parce que ne bɛ nin kɛ gerebuya de. Bintu Kulibali n'ale kɔni fana ye kunnafondila ye ale kɔni bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali cɛmancɛ fanga ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye ale ka taali ni lajɛrɛ in na kɛ sababu ye ka maaw hakili lasigi Mali ani Russie cɛla o bolodi ɲɔgɔn ma. A ɲɛna ne bolo a bɛ kɛ sababu ye ka insécurité min bɛ Mali kɔnɔ k'o kɛlɛ a bɛna kɛ sababu ye fɛnɛ ka maliyɛnw hakili sigi ni économie a bɛna kɛ sababu ye ko o bɛ se ka développer ka jɛnsɛn cogo min na. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Halisa Rusila o ni farafina jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn ye hukumu kɔnɔna na o kɛrɛfɛla la a yirala k'a fɔ ko Burkina Faso jamanatigi n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ale ni Mali jamanatigi colonel Assimi Goïta olu ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnna boloda yaasa ka kuma u ka jamana filaw ka jɛɲɔgɔnya kan. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Ouagadougou Kada Traoré ale b'a lakalan ye an ka lamɛn. Ka olugu to Rusilakanw ka jamana kan yɔrɔ min na u bɛ tali kɛra sigikafɔ min labɛnna ka bɔ nin faragwɛla kɔfɔlen nin ka masakɛ fɛ Vladimir Poutine ka se ka baro kɛ ni farafina jamanakuntigiw ye n'an b'ale wele ko Forum Russie Afrique. Burkina Faso ka fulancɛ fanga ɲɛma capitaine Ibrahim Traoré ale ni Mali ka fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta olu ye sigikafɔ kɛ kunu lamusalon. Kunnafoni jɔnjɔn ma bɔ nin sigikafɔ nin na nka faamuyali min bɛ se ka kɛ o ye ko ni jamana fila ninnu masakɛw sera ka o dala badenya tigɛdi ɲɔgɔnma min bɛ olu ka jamana filaw cɛ ani sorodasi ɲɔgɔn dɛmɛ baara min bɛ olu ka fulancɛ fangaw cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa jɛnkulu maramafɛntigiw kɛlɛ kan. Hakilinajigira kabiri ni jamanakuntigi fila ninnu ye fanga ta u ka jamana kɔfɔlenw kɔnɔ olu y'a yira ko ni o bɛ fɛ ka kunkɔrɔta sɔrɔ bɛnkanni walekɛlɛ kɔnɔ u ka ɲi ka o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani ka finitigi kunbɛnbɛn caman bila olu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ wele ko coopération militaire. O kɔfɛ ka ɲɛsin ni Forum Russie Afrique yɛrɛ kan capitaine Ibrahim Traoré ale ye laseli kɛ a bɔɲɔgɔnkow ɲɛfɛ. Camarade président chef d'État africain. Nous sommes là pour an bɛ yan ni yɔrɔ nin na yaasa ka se ka ɲɔgɔn baro ɲɔgɔnya ka taa an ka jamanaw yɛrɛ siniɲasigi kan ka taa fɛn min bɛna kɛ duɲa yɛrɛ ka hɔrɔnya kan ani an yɛrɛ bɛɛ ka danbe kan duɲa yɛrɛ min kɔnɔ a dangani tɛ ko an k'an da don jamana wɛrɛ ka kow ra n'a sɔrɔla an bɛɛ ka ajuw kɔni ye kelen ye ne b'a yala an bɛɛ fɛ an ka fɛɛrɛw bɛɛ bila sen kan min bɛ se ka an ka tɛgɛdiɲɔgɔnma sabati ani ka an ka siniɲasigi da kelenya. Ibrahim Traoré ka fɔta la Burkina Fasolakaw kɔni olu ye kɛlɛ da don min bɛ se k'a to u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ani ka se ka o yɛrɛ labila ka bɔ jarikɛlaw ka kasara walew kɔnɔ. Nin tun ye Kada Traoré kumakan ye ka bɔ Ouagadougou Burkina Faso. Ayiwa an balima nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛn min bina sisan ka lasan mɛn min b'a yira k'a fɔ ko Senegal jamana o ka sinakɛ tɔn ɲɛmɔgɔ n'o ye Ousmane Sonko k'ale nɔminɛna o sɔrɔla an ka lasigiden fɛ VOA Afrique lasigiden ka bɔ Dakar nka kunnafoni jɔnjɔn ma di kun min na a minɛna Ousmane Sonko tun y'a ka cɛbɔya ko fɔ yanni a ka nɔminɛ sariyaso fɛ n'u yɛrɛla k'a kɛ i n'a fɔ jalaki minnu dara kan ko laban ninnu na nin tun ye kunnafoni jɔnjɔn min sera a ma sisan ni waati min kɔnɔna. Ayiwa sisan an ka bi muso kɛnɛ kan VOA Bambara kunnafoni dila n'o ye Kayatu Traoré ale ni Madame Touré Fatou Konate olu bɔra baro la ale ye jagokɛla ye ŋanaba don min tamasiyɛn don farafina jamana wɛrɛw la jago diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna Amérique jamana kan Washington DC Maryland o ni Virginie maraw kɔnɔna na ayiwa an ka jɛ k'u lamɛn maa min don ale bɛ bɔ Conakry an k'u lamɛn. An balimaw halisa k'aw bisimila an ka Malikura musow ka kɛnɛ kan bi juma in na an ye lagili muso ŋanaba muso masaba dɔ de kunbɛn k'a bisimila an ka kɛnɛ kan n'a bɛna ɲɔgɔn baro a tɔgɔ ko Madame Touré Fatou Konate jula don a nana l'Amérique jamana kan yan nɔ nin y'a san camanba ye a bɛ yan a bɛ débrouiller kotigiya b'a bolo ko kunya b'a bolo sabula Malikura musow ka kɛnɛ ale ye muso masa kɛnɛw de ye an bɛ muso masaw la bisimila min kan ka u ɲininka ka kuma d'u ma. Fatou an ka foli b'i ye i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye Fatou ye jɔnni ye? N de tole
Madame Touré Fat Konate. Nara yang en 96 nara Amerika. Ndini nkebenda yandi. Anka dini nusoro. De saba. Ini ke ala Ibrahim. Ala badenya ali kumuno anya uli fola muno bismillah. Nara mbara 28 ans ke yambutu. Nya. Tabarakallah. Nya nini namolu. Folo manta butu muno ndeni Guinée no ambe mokile ya. Anka sere la de sere siya mantreya. Sere do ye ndeli a sere kunti 25 ans sere wala abi. Anye sere wala. Contribution ke kalawa. Contribution ke ka ke ni mariage fana ke la andi assister ka contribution ke ka ti otima. Anye yang wolila. Aywa Fatou, iye musukunye ibe barake, ibe feri fana ke ye jako kela wara ngana bayi. Be fen feri mouma. Feri ke nye musokorobal ma demena, nye bara wolila. Endi feri ke ndina fanun men maira, we bola mbarali ba la Guinée. Mais ay bora labele nsoro ni yende kabunyai. An kusa membe andi ni manama andi bembeke. O fana ba nda feri woluma. An ka kɔlɔsi la mɔgɔ min mana san 25 kɛ yan I bɔra I faso la ka na a gɛlɛya tan tɛ Godi awa I bɛ se ka kuma an ye I ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ I ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna la yan dɔɔni kan Ameriki sigi la gɛlɛya jumɛn b'a la I bɛ se ka ladilikan jumɛn de di a gɛlɛyaw kan a tun ka sigi kan n nara waati min nɔ sɛbɛ tɛ yen n bɛ n kɛ mayande n kɛ ye Touré le di président Ahmed Sékou Touré kɔrɔkɛ den de n kɛ di Frantre nani exil la anka ñom don lande kamari mais sebe traité ne traité barala nara tun ka din soro ter din namina la ankele tre barala mais ala ka ke arje fulinda akase bara chama ni awa ibe fe ka mu fo I ka jamana ñemɔgɔ ye diaspora muso tola diaspora muso tola andi président Doumbouya fo Mamadi Doumbouya anda fo anda la équipe befo parce que bara aliaka ale mol mademena ale miskin ma fana mademena anka kan kawle fo an fana me yang amiriale bendi ka luma deme al fana ya mademe ambawa anyewle fe parce que amba fenin anyan na commerce ni menkera wori bati mais anyan débrouiller la wolila al fana ya yirana na kali bara la yi bara me ke to Mamadi Doumbouya anala équipe la anye do wule kelal nye ala wanye ka ke sini kende yadi ka ande nu men soroni yang ul fana yewa ka yeye diale ale bara aywa Fatou ka fa ala me bawo bela jelenyi bi anga muso kana ka keneka anye Madame Touré Fatou Konate de bismillah ambora kale de ka kuma kauna me be bolla Guinée nga usigilembe États-Unis aywa sisan an ka bi jumado farikolo ɲɛnajɛw kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo Senantolantan kunda Stade Malien de Bamako degeli karamɔgɔ kura Sékou Seck n'a bɛ wele Bako ye kunnafoni di kɛ bi jumadon sɔgɔmada in na juillet kalo in tile 28 san 2023 a kɛra Stade Jabala la Sotuba Bamako Sékou Seck Bako ka fɔ la a y'a tɛgɛnɔ bila sɛbɛn min na n'o b'a ka waati kofɔ Stade degeli karamɔgɔya la san kelen don waati wɛrɛ bɛ se ka fara min kan a ka contrat ko don o san kelen kɔnɔna na Stade Malien de Bamako ka laɲiniw filɛ championnat ni coupe du Mali k'o jɔnjɔnw ta ani ka se yɔrɔ jan kubu kafu la ni Stade Malien de Bamako bɛna Mali jɔyɔrɔ fa o kɛnɛ kan o ɲɔgɔndan yɛrɛ bɛna daminɛ uti kalo nata tile 18 Sékou Seck Bako Stade Malien de Bamako degeli karamɔgɔ. J'ai signé un contrat d'une année renouvelable ani objectif minnu b'a kɔnɔ c'est d'aller chercher les titres si possible le championnat coupe du Mali ani ka essayer ka taa yɔrɔ jan coupe kafu la. Bako y'a yira ko san 2018 a tun kɛra Stade degeli karamɔgɔ ye.
an balimaw ani yantuma General Abdurahman Tiani Niger jamana fanga bonda ka kɔlɔsilibaga ɲɛmɔgɔ o fanga tiɲɛni kɔfɛ min ye jamanatigi sugandile Mohamed Bazoum gɛn o bɔra jamana yabarani na jumadon ka kɛ jamana fangatigi kura ye farafina fanga tiɲɛni sababu ye mun ye a bɛ se ka furakɛ cogo jumɛn aw ka jaabi aw kodi ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka nin sibiridon n'o ye juillet kalo tile 24 an b'a fɔ Demukan a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa kana fɔ kɔ dɛ ayiwa nin bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kan jɛmukan labɛnna aw balimakɛ Sɛk Cero fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ Cédric Turner bolo nin jɛmukan lasera ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ la Priez pour la main de Dieu, pour bénéficier du bain de Dieu.